Ameriki jamana ye wuli-wulida kangarida kɛ so ani kɛnyɛrɛ baarakɛyɔrɔ minnu bɛ King Rivers, Tulare County, California ka baji Sierra Nevada mun bɛ woyo ka jigi kulu sanfɛla la sanjiba minnu nana o sababuya la. Afghanistan u ka fodon dɔ ale jɛnsɛra ka mɔgɔ 3 faga ni nagakɔrɔ gouverneur Daoud Muzmal ale fɛnɛ tun bɛ a la Mazar el-Sharif. Bani sirala nisɔngoya tagamala dɔw ka ɲɛsin jamana sariya dɔ ma bɔra ka u ka siraba min ni ale bɛ taa Ben Gurion ale pangunu jigiyɔrɔ la Tel Aviv datugu. Ni kɛra wagati min na Ameriki jamana ka saridasiw ka minisiri Lloyd Austin ni ale sera ye. Italie jamana la sigana mɔgɔ 4 mɔgɔw feereli la ale minɛna ni maramafɛn dɔw ye kalo tɛmɛnen ni mɔgɔ 70 olu fagara ye. Ukraine jamana la fanga ko a dɔgɔyalenba ye mɔgɔ wɛrɛ minnu fagara. Rusi jamana minisiri ko bɛ mun wele ko jatigɛwale mun taara ka ɲɛsin a ka kuma la Rusi jamana dugu dɔ ma.